Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibati an bi bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn ka ka to ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ an jo ale kun bɛ kɛnyɛrɛ ye arajoso min bɛ jɛnsɛgɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an jo ale kun do olu la o de an bila retard la nka a mana tigɛ dawo da la wajibati k'a dɔn kunnafoni waati n'o sera min ye lamɛnbaa jɛrɛjakulu ye bɛɛ lajɛlen kɔngɔmani don k'an kɔnɔ wajibati yanni sɔɔni jɛ ji bɛ ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an n'a ta k'a sarada Gibson control Jeka pip karamɔgɔ dɔ b'a naam mala tugu bɛ di wajibati ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa a ko wulikajɔ ni ɲininkali ni jateminɛ bɛ kɛ sababu ye jamanadenw hakilina a ka se ka dɔn min ye ayiwa jateminɛ jaabiw dira kununko jaabi min n'a bɔra Mali mɛtiri 2023 a kɛra Hôtel Salamu na min ye dasumusumuni ni ɲininkaliw ye Fondation Frédéric Ebert ni y'ale ka wulikajɔ a siɲɛ 14 de ye nin ye kununko Mali mɛtiri jaabiw dira ɲininkali minnu kɛra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la maliden cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ o ɲininkara ka ɲɛsin jamana taabolo ma ɲininkali minnu kɛra o de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa 2000 ani maa 295 maa sugu bɛɛ b'a la février kalo tile 11 ka n'a bila tile 23 tɛmɛnen na min ye marabolo ɲɛmaw ye marabolo ɲɛmaso minnu bɛ yen i k'a dɔn Kidali b'a la Menakafo Tawudeni u ye jamanadenw ɲininka ayiwa pamakɛ Bamakɔ yɛrɛ kafo kunna ɲininkali ninnu dara ka ɲɛsin transition cɛmancɛ fanga ka politiki baara wulikajɔ minnu bolo dalen don a fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ye jamana basigi ani jamana ɲɛnabɔli ka taa se ban ɲumankɛw ni dɛmɛbaaw olu ka wulikajɔ min ɲɛsinnen don jamana ma sɛbɛnnikɛla ko jaabi minnu bɔra ɲininkali la n'i ye Christian Clerc ale de Fondation Frédéric Ebert i k'a dɔn o ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ u ka dasumusumuni jaabi minnu jirala la maliden maa 4 bɛɛ lajɛlen sɔnnen don ayiwa 5 kɔni maliden maa 5 n'i y'o ta 4 sɔnnen don jaabi ninnu ma o ye jaabi jumɛn ye 182 olu bɛɛ lajɛlen hakilina jagabɔlen bɛ ka sɔn n'a ye kabini san 2022 ne ka n'a bila bila k'a fɔ cɛmancɛ fanga ka baara i k'a dɔn a bɛnnen d'u ma sɛgɛsɛgɛliw y'a jira fana min ye jamana ka wulikajɔ ye ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye gɛlɛya kura minnu b'an senkɔrɔ n'o ye wari yɛrɛ gɛlɛya ye ka taa se fɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ma min ye lakanako ye i k'a dɔn ani lakana sabatili k'an kisi ayiwa kungo yɛrɛ ma min ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya ye ani fandanya u ye ɲininkali kɛ nin bɛɛ lajɛlen la a ko jama fanba min ye Mali kɔnɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira u nisɔndiyalen don u yakubalen don i k'a dɔn galabu b'u la ni cɛmancɛ fanga ye maa 195 bɛɛ lajɛlen ko cɛmancɛ fanga olu nisɔndiyalen don n'u ka baara ye sabula min ye cɛmancɛ fanga ye olu ka miiri ye min ye an'u ka hakilina i k'a dɔn a bɛnnen don olu ma n'o y'i bɔ yen 100 i k'a dɔn u y'o ɲininka ne ko diyagoya de don ayiwa cɛmancɛ fanga ye fɛn min ni fɛn min fɔ k'u bɛ a baara kɛ ka bɛn o ma n'o ma dafa a b'a tɔɔrɔ u ko o tɛ maa si tɔɔrɔ n'a ma kɛ ka o kɛcogo la u bi baara min kan ka kɛ a ka fori dɔrɔn k'a fɔ de fɔ a ka bɛn nin donfɔlen ma u t'olu ka sira ye a k'o fana k'i bɔ yen min ye 100 maa 80 olu y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛma u dalen don a fɛko la kuma o kuma bi bɔ a da a n'a bi kɛwale kɛ u dalen don bɛɛ lajɛlen la o kuma cɛmancɛ fanga u ka tɛmɛ n'u ka baara ye a ko min ye gouvernement ye jama fanba sɔnnen don olu fana ye 100 maa 56 ko gouvernement u ka baara ɛlɛn a bɛnnen don olu ma u ye ɲininkali fana kɛ politiki maaw ani maa dɔw ko nin gouvernement in ka ci a ka kɛ gouvernement d'union nationale jango politiki bolofara min bɛ n'u k'a ma EMK i k'a dɔn cadre des partis de regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel olu y'a ɲini de ye gouvernement in ka ci bɛɛ lajɛlen nin ka don a la maliden fanba ko k'u t'o la a ka to ninnu bolo ka tɛmɛ n'u ka baara ye sɛbɛnfura minnu ni ɲininkali kɛr'u la a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen jɛlen don u ye min fana ɲini n'o ye jamanaden fanba ye joona
min ya an ka sɔrɔdasiw bara ka baara min kɛ u dalen don sɔrɔdasiw ka baara fana na dɔ ka fara hali bi n'a ka bi lakana kan ani baloko gɛlɛya i k'a dɔn o kɛlɛ ka kɛ denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ maa caman y'o ɲini a k'o k'i bɔ yen accord d'Alger 100 o 100 55 k'u dalen don a la min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye jamana den fanba bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn olu ye min ɲini o de MINUSMA ka baara u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini jamana den caman kɔni y'o fana fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana wulikajɔ ta k'a lajɛ sɔrɔdasiw baara ka baara min kɛ u ka dugawu ani dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma fa bɛɛ lajɛlen la maliden caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka MINUSMA kɔni jalaki dɔw yɛrɛ ko rebelles dɛmɛbaa don dɔw ko MINUSMA ale yɛrɛ de bara ka marifa di ninnu ma o tuma MINUSMA yɛrɛ i k'a dɔn a ka yɛrɛ sago kɛ dan b'a la sabula juin kalo nata n'u kan ka to walima u man ka to maliden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u ka taa ka bɔ yan o fana k'i bɔ yen u ye ɲininkali kɛ maa 100 o 100 maa 91 ko Mali ni irisiw ka jɛ a bɛnnen don olu ma wa dɔ ka fara hali bi jɛ ni danaya kan a ko wulikajɔ bolo kan maliden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni jɛlen don camancɛ fanga y'u fɛ la ta ko ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wa Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona le challenger sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko DB Etala DB ko an ka jamana bɛnbaliya sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ kabini jamana in a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali a ko dɔwɛrɛ tɛ jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nafako kɛlɛ a ko nafako kɛlɛ o de kɛlɛ banbali bɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye an tigɛ bɔ nansaraw bolo ni ka Mali barajuru ni ka se k'a lasigi jamanadenw ma i b'a ye k'a fɔ jamana ka hakilinaw ni ka jamana kɛ malidenw ta ye o de ye président Modibo Keyita ye a ko Modibo n'a jɛɲɔgɔnw ye baara minnu kɛ sɛbɛnnikɛla ko janfa nana y'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko Mali bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ Modibo ni cɛ minnu jɛra ni ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Dabatuma u nana jɛ ni ka ɲɔgɔn kɔbila min ye ka ɲɔgɔn lafu ka tila ka ɲɔgɔn fa sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye janfa jugu kɛnɛ kan da a ko janfa kelen maa min ye Modibo ka fanga dafiri o de ye Musa Tarawele ye générali o n'a jɛɲɔgɔnw fana cɛ a ko min ye janfa jugu fana nana wuli o cɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ni ka tila ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn don kaso kɔnɔ ni ka ɲɔgɔn fa sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o lajɛ an bɔra sɔrɔdasi fanga kɔnɔ ni ka don bɛjɛ fanga kɔnɔ n'o ye démocratie ye san 1992 maa min kɛra o jamanakuntigi gale ye o de ye président Alifa Umaru Konare ye sɛbɛnnikɛla ko Dugukolo Konare denkɛ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye jamanadenw ye ka se ka sira kura yira an na n'o ye bɛjɛ fanga démocratie ye a taasira a kalasira a kan ka baara ni hakilina minnu ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ wulikajɔ nana ko fɛnɛ kama min ye mangoya cogoya tiɲɛ min ye président Alifa Umaru Konare ale kunkolo b'a kan da la sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni bɔra bɔ daba fɛ nka n'i y'a lajɛ Alifa Umaru Konare tile sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kuma jugu nɛni jugu ni ka ɲɛsin politiki maaw yɛrɛ dama ma sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ sɔrɔ o ko la a ko Alifa Umaru Konare ka fanga bannen min ye Amadu Tumani Ture ale gɛrɛla sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Amadu Tumani Ture ale y'a yira k'a fɔ ko malidenw de dana ta ka d'ale kan sabu ale nana ni indépendant a ti maa ka tɔnna ale ye sɔrɔsi ale kɔni ye walan sɛmɛ ale b'a ɲini malidenw fɛ maa o maa kɔni n'i y'a kanu ka na ale dɛmɛ o tuma k'i ma ATT dɛmɛ dɛ i ye Mali de dɛmɛ sabu ale kɔni ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko u ye Amadu Tumani Ture fɛnɛ janfa a k'o kɛra janfa jugumanba maa minnu ye tɛgɛrɛ fɔ ka ATT kunbɛn k'a yira k'a fɔ ko ATT kɔni a ka timi b'a fɔ ko di sɛbɛnnikɛla ko o suma k'o dugumajɛ olu de bɔra ni ka na ni tɛnkɔrɔmaliw ye Amadu Tumani Ture la k'a yira k'a fɔ ko fasodenjugu don rebelle don o tuma k'a ye Mali janfa a ka san 10 bɛ dafa tuma min na a ye mangoya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu y'o gungɔn wuli a nɔfɛ a ko n'i y'a lajɛ olu de ye dunun ni bala fɔ ATT ka sigili waati sɛbɛnnikɛla ko Mali ko dama dama filɛ a ko n'i y'a lajɛ san 2013 président Ibrahim Boubacar Keita sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ politiki maa kelenw dunun ni bala jumɛn tɛ u ma min ta k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ye IBK ka so min kɔni don o don dɔ de bɛ fara kini daga kan sɛbɛnnikɛla ko don o don u bɛ t'u sigi ni k'u kɔnɔfa kini na k'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita e de ye Mali jamanakuntigi an b'e de kɔfɛ
ne tɛ Mali t'i jɔ o kuma e de ye malidenw ɲɛ jɔyɔrɔ ye o kuma malidenw bɛɛ ko IBK wa an bɛɛ sayi nɔfɛ ko ye maa kelen min y'o fɔ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma olu de bɔra ni dunun ni bala tuguni min ye bɔlɔn furancɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko M5 RP sɛbɛnnikɛla ko Mali ko filɛ nin ye dɛ a ko cɛba mun bɛ Mali kunna bi n'o ye sɔrɔsiga ye Assimi Goïta a ko malidenw ye tigɛrɛ fɔ Assimi Goïta kun a ko min ye Assimi Goïta a k'a tɔgɔ dɔn dɛ maliden b'a fɔ sɔgɔmada fɛ a jɛlen don wula fɛ u b'a fɔ k'a finnen don min kɛra jamana ɲɛma tɔw la ka tɛmɛ Assimi Goïta k'a k'o dɔn n'o tɛ min ye maliden k'a poroto ka di dɛ janko a politisiyɛnlama karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'u ka baara tɛ jamana ko ye dɛ nafa ko don u ka nafa bɛ yɔrɔ minnu bɛ kuma n'o de ye n'o nafa sɔrɔla ka ban u sen n'u tigɛ u b'a ko ni k'u kɔ don ni ka e coron k'i lafu ni ka tila ka mangoya mugu k'o ta k'o junju i kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ le challenger kɔnɔ DB Tall ale ka sɛbɛnni don Wajibate ni maa min dana tɛgɛrɛ fɔ ma politiki la i tɛ kungo sɔrɔ Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye ɲɔrɔ surufo kɛ min ye Buya Hayidara ye a kumana Wajibate k'a dɔn salinjini n'o tɛmɛna i k'a dɔn tile 10 ani kɔ kuma bɛɛ i k'a dɔn ayiwa min ye surufokɛ ɲɔrɔ mɔgɔw bɛ kamara la u bɛ kamara la min na o de ye Ala deli ani dugawu ye i k'a dɔn maa caman bɛ bɔ diɲɛ fan caman na ka yɔrɔ sɛgɛrɛ ɲɔrɔ sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye salinjini n'a kɛra tile 11 nin ye laada ye Wajibate k'a dɔn minnu ye hamalisiw ye Wajibate diɲɛ fan o fan u bɛ kamaro i k'a dɔn karamɔgɔ la Ala deli i k'a dɔn ani sali ni sun minnu kɛra olu minɛni i k'a dɔn olu Cheikhna Hamada Hamawula Hayidara n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma bu ye i k'a dɔn ayiwa a o senfɛ sa a ka hakilina a kumana ale dun kuma o kuma i k'a dɔn a bɛ komi dugukolo ŋunana Wajibate a kumana mun kan o de ye projet de constitution ye jamana sariyabolo kura min dalen don n'a yangalen bɛ Wajibate k'a dɔn a kumana kan a ko Wajibate a ko projet min n'a kuma fɔra ale ye kuma caman mɛn nka a yɛrɛ m'a kalan sabula a sɛbɛnnen don tubabukan na nka a bɛna ɲini u k'a bamayɛlɛma arabukan na a bɛ se k'a kalan cogo min na ka faamuyali kɛ nka min ni min kɔni fɔra ye ale bɛ min dɔn a kalanbali o de ye jamana sariyabolo kura in n'o ye constitution ye ni fɛn kɔni d'a kɔnɔ min bɛ silamɛya lagosi ni fɛn d'a kɔnɔ min bɛ silamɛya bɔ a minɛ kɔnɔ ni fɛn d'a kɔnɔ min tɛ fɛn fara silamɛya kan min tɛ fɛn bɔ a la ale b'a fɔ Cheikhna kalanden bɛɛ ye bɛɛ k'a fɔ ko awɔ voter la bɛɛ lajɛlen ka taa voter k'a fɔ k'u sɔnna a ma sabula ale ma gɛlɛya wɛrɛ ye a ko n'o tɛ ni maa min ye wulikajɔ ni fɛnw da k'u lajɛ kuma minnu fɔlen don n'o ye laïcité diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ayiwa jamana kɔnɔ a ko ale ma gɛlɛya y'o la fɛn min bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye laïcité san 60 Wajibate k'a dɔn ele ni o bɛnnen don hali min kɔni b'a la Wajibate n'o bɛ silamɛya lagosi n'o kuma ŋunuŋunu dɔw fɔra n'o tɛ ayiwa constitution kura in kɔnɔ ele n'an ka tɛmɛ n'a ye a ko ŋunuŋunu dɔw kun fɔra waati la i k'a dɔn min ye gɔrɔdigɛniya ye cɛ ni cɛ walima muso ni muso bu ye k'o ye haramu ye n'o t'a kɔnɔ e tabarikala o kuma ele ni an ka voter n'a ye k'a fɔ jamana a bɛ kɛ sariya jamana de ye a bɛ kɛ silamɛya ayiwa sariya ye a ko tiɲɛ don ale yɛrɛ silamɛ de ye n'a kɛra o ye ni gɛlɛya t'a la o ka d'a ye nka o kɛli tɛ wajibi ye sabula jamana in kɔnɔ Wajibate k'a dɔn san 60 nin ye diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ko i k'a dɔn o yɛlɛmani tile kelen o bɛ na ni gɛlɛyaba de ye o kuma diyagoya fo jamana ka kɛ sariya bu ye ko ale ma gɛlɛya y'o la o ka to yen o tɛmɛnen kɔfɛ min y'an ka silamɛ diinɛ ye Wajibate i k'a dɔn n'a bɛ fɔ cogo min na an ka sali cogo tɛ yɛlɛma sun ma yɛlɛma Wajibate silamɛya kɛcogo ka di ye cogo min o ma yɛlɛma fɛn tɛ wajibiya maa kan a ko ele na an ka voter ni wuyi de ye bu ye y'a jira sa k'a fɔ min ye jamana faamaw ye ale dalen don a la danganiyanen don n'a ye n'u ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ Wajibate k'a dɔn magama kɛ silamɛ diinɛ na a ko i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka voter k'a kɛ wuyi ye a ko k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ayiwa Mali ye jamanakɔrɔba de ye k'a fɔ de an bɛ jamana in diyagoya yɛlɛma k'a kɛ diinɛ yɛrɛ de ye jamana ye janko silamɛ diinɛ a ko ayi k'a ma jɛn n'o ye
n'a kɛra ye ale ye silamɛ a t'a contrôle la nka n'a ma k'a ye san 60 jamana bi cogo min n'a fɔra k'i k'o bamayɛlɛma tilegan dendere fɛ a k'o tɛ ko nɔgɔ ye o bɛna ni tiɲɛni ye buye ninnu hakili ka bon a y'a jira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka to jamana faamaw kɔ min ye awa document kura minnu dilanlen filɛ n'o ye jamana sarabolo kura ye buye ko a yɛrɛ bɛna kala arabukan na sabula a k'u k'a bamayɛlɛma arabukan na a ka se k'a kala kosɛbɛ min ye an ka sirikɛ ye n'o ye ɲɔrɔ sirikɛ Mohamedu Ould Cheikhna Hamada Maula sirikɛ ni bɛɛ lajɛlen k'a ma buye a ko a bɛ dugawu kɛ jamana ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon ne b'o ta tuguni sɛbɛnnikɛla o ye Seydou Konate ko min ye don min sigilen don diɲɛ seligiranni bunako kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka ɲɛsin an kunnafonidilaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ma tɛmɛ malidenw ɲɛnama fiyewu Maison de la Presse ale ye laada la tile a ɲɛmaayaso min ye ɲɛmaaba ye Banjugu Dante sɛbɛnnikɛla ko kunnafonidilaw tɔgɔla don a baara ta k'a k'i lajigin kɛ nin ye don belebeleba ye sabu kunnafonidilaw jɔyɔrɔ jamana ɲɛnamali la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ koba don a ko télévision radio ka taa bila internetu la dugu maa jɛ kaba bɛɛ lajɛlen bi sɔgɔ min ye kunnafonidilaw ka kunnafoniw la karamɔgɔ Daba Tunkara janko ni ka bɔ kunfiya kɔnɔ a ko maa tɛ se yɔrɔ dɔ la kunnafonidilaw b'o kunnafoni ta ni k'o da i tulo kan a ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara fo a ka dɔn u ye u ka kɛta la nka n'i y'a lajɛ jiginna caman bɛ yen kunnafonidilaw kɛmɛ k'o ta ka baara in sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Banjugu Dante min ye kunnafonidibaro ɲɛnabila a y'o boloda a ko a y'a yira k'a fɔ diɲɛ kunnafonidilaw a bɛ tasibila kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ale de ye Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛma ye a ko malidenw bɛ baara min na a bɛ Mali journaliste bɛɛ lajɛlen fo o kuma ko bɛɛ ni seli k'a yira k'a fɔ Ala ka seli caman yira n na a ko a bɛ min fɔ hali bi o de ye jamana ɲɛmaw ye u k'an mago to an ka baara la a ko kunnafonidila bɛ ɲangata sɔrɔ baara in na kɛlɛ ni ka sɔrɔ e dabɔn kama tɛ a ko n'i ye kunnafoni lajɛ min kɔni ye kunnafoni ka taa sun kɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ba ye k'a fɔ kuma dɔ la gɛlɛya belebeleba b'a la a ko a bɛ taa maa minnu kɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila ka baara ye fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman de minɛla ni k'u gosi walima dɔw minɛna k'u don kaso kɔnɔ walima dɔw yɛrɛ minɛla ni k'u latunu karamɔgɔ Daba Tunkara o dɔ bɛ tali kɛ Birama Ture kan sɛbɛnnikɛla ko san 6 Birama kɔni a tununa a taara min kunnafonidila jolen kun don a ko n'i ye kalo tɛmɛnen yɛrɛ la n'o ye avril kalo ye kunnafonidila damadɔ minɛla k'u latunu ni ka tila k'u labila u minɛna mun kama mun ni mun de taara k'u sɛgɛrɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛɛ lajɛlen kɔni tolen don kunfana sɛbɛnnikɛla ko a ko ka kunnafonidila minɛ k'a latunu ka bɔrɔ dɔ a kunkolo la ka gosi wo k'a fa wo k'o ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye a ko min ye jamana marabaw ye u kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafonidilaw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min u ka baara kɔnɔna la min y'u ka hakɛw ye u ka bila o minɛn kɔnɔ a ko nafolo min kan ka di n'o ye aide de la presse ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka ɲinɛ kunnafonidilaw kɔ a ko mun de bɛ yen ni dun y'o lajɛ dɔwɛrɛ tɛ galabuja don janko baara kɛcogo bɛ se ka sabati cogo min na a ko Mali kɛmɛ ka fu siri o dan na k'a da mun de kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu mun d'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye naamu kunnafonidilaw u ka degun sɔrɔ baara la Wajabate n bɛ misali fila d'i ma Wajabate k'a dɔn o don ma ja min ye Sori ye Sori Hayidara an ko a ma ko Nbira ka bɔ Moti Sori Hayidara i k'a dɔn ale ye sɛbɛnnikɛla ŋana ye don dɔ la ACI la o don a kun kɛlen bɛ ka ngelenkɛ ta k'a da faama dɔ la a ti ta a ti bila kuma ka ca Wajabate k'a dɔn Sori b'a ka motoni na fitiri magwɛn a bara k'a ka so sɛgɛrɛ ACI kɔnɔna na goudron jangile fɛ bâchetigiw bɔra kɔfɛ bâche kamalenkɔrɔ 3 bɛ bâche in kɔnɔ gɛɲɛ de b'u bɛɛ bolo u k'u sorila moto la mobili ma jɔ u 3 bɛɛ gɛɲɛ jig'a kan ten paraw a yarala e ka yara wa moto sumara a kɛra ɲɛna ko jinɛw y'a bugɔ Sori cun ka bɔ moto kan k'i digi a taara tɛmɛ gardien dɔw sigilen la tewuli la olu bɛ immeuble dɔ da la a cɛya n'a musoya olu ma se k'a dɔn dɔw ko ko dɔ tɛmɛna dɔ ko muso don dɔ ko cɛ don dɔ ko jipu b'a la dɔ ko ayi ko kilati de b'a la ala n'u ma se k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen dɔgɔnin don a da ka di a bɛ se kuma na Daragɔn o san na u ye n'i y'a mɛn ka bɔrɔ dɔ maa kunkolo la a daminɛna ale de la o y'a sɔrɔ n dɔgɔnin na kuma ka bɔ Segu a ka farin n y'a wele ko n dɔgɔ jamana in Bamakɔ man ɲi dɛ i y'a dɔn Daragɔn bamananden yɛrɛ kɔlen don Segu jaralaka don ladatigi don
baga bi cɛla a bi samara kɔnɔ baga bi bila sule kɔnɔ a ko kɔrɔ aw tinɛ tiɲɛ na an tinɛ ma tiɲɛ a de ko ayiwa baasi n k'a bi bɛn nin dɔw y'a ta kati Drago bɛ bɔ tu kɔnɔ waati min ka goudron sɔrɔ a ŋunu mana de subhanallah Drago kelen a ne ko mun y'i sɔrɔ a ko k'a ka samara de bɔra a la ko sɛbɛnw bɛ na ne ko n'a bɛ maa sɔrɔ sɛbɛn de bɛ burugo ye Ala k'a ni silamɛw kisi n'o tɛ tiɲɛ la kunnafonidilaw bɛ degun kojugu a sabanan saba bɛ ne journaliste Seydou a gwanen ka gwa n'a y'a dɔn k'a fɔ taayɔrɔ tɛ kisi tɛ yen Seydou ye Bamakɔ bila kosɔn u ka dugu a ye n bila cikɛ bugu fiyɛni dɔ bɛ yen cɛ dɔ bɛ yen o n'a musonin fila Seydou taara duloki kolo dɔ k'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye u taara sama ka n'a datugu yan a ma diya dɛ Ala k'an ni silamɛw kisi bon Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou Konatɛ Seydou ko a ko i k'a dɔn ji n'a ye jifile sara min b'a ta ye kamana guwan ye nin kiiritigɛla ŋana ye Mayisara Sherifu Kɔnɛ bon Jabate k'a dɔn kununko a dun weelela koyi sariyasunba yɛrɛ la ka taa a ɲininka a dalakan na kuma min n'a kumana a labanna ni ka segin ŋaɲa ka taa kaso sɛbɛnnikɛla ko mun de bɛ nin kɔfɛ a ko jamana sariya bolo kununko a ye lama dɔ kɛ min ye maa caman sira bon Jabate sabula Mayisara Sheikh Mohammed Sherifu Kɔnɛ i k'a dɔn ale ye président ye yɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko plateforme politique appel du 20 février san 2023 pour sauver le Mali bon Jabate i k'a dɔn a na kɛ a welela ka taa ɲininka ŋunuŋunu kuma dɔ la politiki kuma don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nka saritigi don sariya ŋana don sariya ɲɛmaa fana don bon Jabate i k'a dɔn olu weleli fana sariyaso la bon Jabate o n'a damata maana de don sabula fɛn caman bɛ yen f'olu de ka dafa fɛn caman bɛ yen f'olu ɲɛ ka ɲini a ko jamana sariyasun n'i y'a ta k'a lajɛ kununko bon Jabate a lamaana kosɛbɛ sabula nin bɛna kɛ ko ye ko min ayiwa ni a bɛ mankan i kamana na kosɛbɛ procureur commune naani na Sheikh Mohammed Sherifu Kɔnɛ bon Jabate i k'a dɔn o kɔni a n'o kumana u ye waati kɛ kuma na bon Jabate i k'a dɔn a labanna a ma minɛ bon Jabate i k'a dɔn minɛni kuma ma fɔ sɛbɛnnikɛla ko a labanna ka segin ayiwa min y'a ka so ye ka yen sɛgɛrɛ nka n'i ye nin kɔ ta k'a lajɛ min ni min wele don sariyatigiw fɛ yen bon Jabate i k'a dɔn ko dɔnnen don a ko kunnafoniw ani n'i ye sɛbɛnfuraw ta k'u lajɛ bon Jabate i b'a ye k'a fɔ min ye procureur du tribunal min ye a bɛ wuli ka jɔ ni jateminɛw ye ale kan ka a kelen ka cɛ in lamɛn ka ban a kan ka sɛbɛnfuraw de fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura minnu bɛ a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu n'o bɛ keleku walima a ka gasi jira o de enquêtes a n'o sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko procureur général près de la cour suprême bon Jabate k'a dɔn de laban bɛna i da don kuma in na ka kuma in ɲɛfɔ n'o tɛ n'i ye sariyasow ta article 614 min bɛ code de procédure pénale ko fɔ bon Jabate a fɔlen don magistrat i k'a dɔn ordre de l'ordre judiciaire walima ordre administratif bon Jabate walima o n'a ɲɔgɔnna ni sɔmin kelen don k'a fɔ a ye jalaki kɛ walima a ye ko kɛ min man kan ka kɛ bon Jabate i k'a dɔn a ka baara kɔnɔ walima o n'a ɲɔgɔnna dɔ bon Jabate o yɔrɔnin bɛɛ ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye sariyatigiw bi fara ɲɔgɔn kan bon Jabate n'u farala ɲɔgɔn kan ayiwa sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw olu de bɛ labɛn wa o fana o bɛ kɛ ka bɛn waati dɔ de kɔnɔ bon Jabate procureur général près de la cour suprême i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye o de kan ka baara yɛrɛ kɛ ni ka taa gun sariyakisɛw ye min ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko ni sɔmin kelen don k'a dɔn k'a fɔ jalaki de b'a nɔfɛ bon Jabate i k'a dɔn walima ko kɛra min man ka kɛ a ko yɔrɔnin bɛɛ chambre criminelle cour suprême o bɛ wulikajɔ boloda ni ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ joona joona bon Jabate i k'a dɔn n'o kɛra o kuma bolongɔni bɛ ta ka ɲɛsin min ye tile 8 dama kɔnɔna ye ɔ sariyakisɛw dɔw bɛ ani sariyabolo ani sariyatigi dɔw bɛ yen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye juges ye bon Jabate minnu kan k'u da don kuma na awa ni k'a bɔrɔtɔ k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko magistrat n'a bɛ fonction na bon Jabate k'a dɔn o kɔrɔ de n'a bɛ baara la hali bi n'a ka bi procureur général près de la cour suprême min ye sariyakisɛ article 616 bon Jabate k'a dɔn o bɛ jateminɛ kɛ min ye wulikajɔ ni awa sɛgɛsɛgɛliw ye ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ
kunnafoni minnu bi jalaki sinji walima ka jalaki bɔ a ma Bɔjabate i k'a dɔn o de b'o bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ni ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛdɔnni kɛ o tuma Bɔjabate o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn bolo min bi da i k'a dɔn chambre civile kan minnu kan ka ko tɔ in ɲɛnabɔ a ko n'i ye nin article bɛɛ lajɛlen ta k'u tɛnku ɲɔgɔn da fɛ wulikajɔ kan ka boloda ka ɲɛsin min ye cɛ in ye n'o ye magistrat Cheikh Mohamed Cherifu Kɔnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛn kɔni ma fɔ Bɔjabate nka min kɔni jɛlen don kɛnɛ walen don fo Bɔjabate i k'a dɔn sariyatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko u waraw yɛrɛ u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn Bɔjabate a k'i k'a dɔn gɛlɛyaw ani jalaki minnu fɔlen don a ko tɔn ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye Seyidu Konatɛ ka fasiri don an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla le devoir karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla o ye ayiwa la rédaction ye a ko min ye an ka jamana ɲɛmaw ye chef d'état major des armées ale kɔni ye kunnafonidi kɛ ni ka i kana bɔ ka yira k'a fɔ bamancɛ wale mun taara ni ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ Sevare n'o bɛnna avril tile 22 dɔ ma a ko maa minnu ye danajuguya kɛ a ko u tun bɛ fini mun na o de ye sɔrɔsifini ye a ko min kɔni sɔrɔsifini donni jamana in kɔnɔ ka taa bila sɔrɔsifini la ko kana yebele sariya kɔni tamba ko in kama sɛbɛnnikɛla ko a ko bamancu jarilen bɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko bamancu kɔni u yɛrɛ kelen bɛɛ Mali armée bɛ ka tigɛ d'u la a ko fanga belebele min tun b'u la kɔnɔ o dɔgɔyara u kɛmɛ ka hakilina kura dɔ ta u ka baara jugu la o de ye Mali fini ni k'o don ka taa tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ n'i ye Mali fini don ka t'i jɔ maa kɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ kan k'a fɔ nin ye Mali sɔrɔsi dɔ ye a ko bamancu ka kɛlɛ hakilina kura filɛ a ko jango sɔrɔsiw ma ka di sisan kojugu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sibiridon in n'o bɛnna avril tile 22 ma a ko min kɔni ye sevarikaw ye wulila ni mankan ye maa minnu nana ni danajuguya wale kɛ Mali ka armée fini de tun b'u la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye nin mobili 3 ye maa tun b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni tun labɛnnen don ni sɔrɔsifini na rangers ye a ko tigɛ taara ka da maa minnu kan ani maa minnu su yera nin kɛlɛ kɔnɔna la Mali fini kɔni tun b'a bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko o tuma k'a yira k'a fɔ min kɔni Mali fini feerebaw ye o de caman bɛ an ka fiyo kɔnɔnaw la butigi caman de bɛ armée ka fini kɛmɛ k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn o tuma k'u k'a salo ka bɔ u k'a bɛɛ lajigi joona sɛbɛnnikɛla ko ni maa min kɔni yera o tuma kɛnɛ ma e labɛnnen bɛ armée ka fini la nin kɔfɛ o tuma i bɛ minɛ ka t'i don kaso la o tuma armée a kanu b'i dusukun na a ko o ye tiɲɛ ye min ye armée ye i bɛ k'u dɛmɛ o ye tiɲɛ ye nka min ye armée ka fini donni f'i k'i sen b'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko chef d'état major des armées général de division Umaru Jara a ko min kɔni ni kunnafoni ye k'a bɛ min fɔ malidenw ye a ka to an kɔnɔ ko kilisi ko ni maa min ye ni bato cogo la o tuma ko i fasoden ɲumanya kilina ye ni maa min fana ye kojugu ye o tuma o kɛmɛ ka numéro vert dɔ bila 71 74 76 16 64 80 76 o sɛbɛnnen don numéro la o sɛbɛnnen bɛ yan numéro vert fo ka fara kan i tɛ segin a kan numéro in 76 16 64 80 76 16 64 80 o ye armée ka numéro vert ye ni mɔgɔ min ye kojugukɛla ye walima fini bɛ dɔ kan i sɔminen b'a la ni numéro in wele dɔrɔn i ka ci da armée kulo kan segin numéro in kan dɛ 76 a kɛ dɔɔni 76 16 16 64 64 80 numéro vert walima 66 71 74 66 71 74 74 84 84 n'i ye nin numéro fila fɛn fɛn wele ka kojugukɛlaw ka kunnafoni da armée kulo kan o tuma i ye jamana kisi i y'i badenw kisi tabarikala kunnafoni filɛ an ye min bɔ le devoir kɔnɔ Garibu Togo ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate a ka di n'a date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnfura bɔliko siɲɛ 7,362 saba balo nin y'a ka sɛbɛn ye i y'a fɔ cogo min na dɔ farala a kan Bajangara région a n'a lamini fo Bajangara bɔda n'a donda la Bɔjabate i k'a dɔn Bajangara gouverneur a ye kunnafoni bɔ k'a bi a ko Bamajan wale kɛlɛli Bamajan wale i k'a dɔn wulikajɔ k'a kɔkɔrɔma don Bɔjabate fɛn damadɔ bɛ yen ayiwa ale ye dɔ fara finiko in kan a ko sabula Bamanju u keguyara kojugu Bɔjabate i k'a dɔn u bɛ siran maa minnu ɲɛ n'o ye armée u bɛ t'u kalanso olu ka fini de la k'u yɛrɛ kɛ armée o
kuma u yɛrɛ u sago an'u bi tɛmɛ mɔsɛ bɔjabate maa t'u dɔn Bajangara gouverneur ni a tɔgɔ de Sidi Mohamed El Béchir a ko bɔjabate k'a dɔn a ye ŋaniya siri Bajangara a n'a lamini bɔjabate min ye moto belebeleba in ye moto belebeleba sen fila in a ti feere bilen Bajangara bɔjabate k'a dɔn jagokɛla ka n'a ta tuguni ka na n'a ye Bajangara wa a ti boli Bajangara bilen ka sababu kɛ a dɔnna k'a fɔ Bamanju olu yɛlɛ moto don bɔjabate u bi yɛlɛw de ka tiɲɛni caman kɛ o kuma a feereli Bajangara yɛrɛ dugu kɔnɔ o ti kɛ tuguni a ti boli Bajangara o kuma ka kangari da dugulama bɛɛ lajɛlen ye bɔjabate a ye kuma in fɔ don min o dugusɛjɛ a daminɛna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i bɔra ka min fana fɔ a da ser'o ma Sorasi fini bɔjabate i k'a dɔn chef d'état major général des armées o fana y'o ŋaniya ta k'a da bɔjabate k'a dɔn Sidi Mohamed Béchir a y'o fɔ a ka dugu fana kɔnɔ a ko min kɔni ye wulikajɔ ni Sorasi fini donni ye o tɛ kɛ n'i tɛ Sorasi fini mana ye maa o maa kana sɛgɛsɛgɛli bi kɛ o fana k'i bɔ yen bɔjabate dɔ farala ka produit pétrolier n'o ye essence feere bɔjabate i k'a dɔn o fana maa min ni maa min kan ka essence feere Bajangara o dɔnnen don fo k'a sɔrɔ service daw de bɛ yen minnu kɔni kɛlen bɛ k'i yamaruya i k'a dɔn essence feere la n bɛ taa n ka gɔngɔni sigi ka sin ka essence feere kɛ o fana banna Bajangara maa min ni maa min b'a feere faamaw b'a dɔn essence bɛ feere karisa de fɛ yen karisa de ni essence feere ka kan nin ko ninnu daminɛna kabini mɛkalo tile 2 tɛmɛnen na bɔjabate u ye kunnafoni diɲɛsɛn Bajangara lamini bɛɛ lajɛlen la préfet de cercle directeur régional du commerce min ye wulikajɔ ani concurrence directeur régional des douanes commandant PC tactique bɔjabate commandant groupement garde national commandant groupement gendarmerie nationale directeur régional de police nationale de Bajangara bɔjabate k'a dɔn kunnafoni dira nin bɛɛ ma min ni min wole don k'a fɔ a ti kɛ Bajangara o kuma bɔjabate i k'a dɔn u ka jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin de bɛ se k'a to maa ɲuman ni maa jugu bi bɔ ɲɔgɔn na bɔjabate u mago bɛ se pétrole ma u bɛ taa Sorasi finiw fana don o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli ani bɛɛ lajɛlen k'i janto a la sabula ko in min ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye bandu olu fana bɛ wuli bɔjabate ka sin ka t'u yɛrɛ kɛ banbanju ye ka sin ka na bi mɔɔw kan o damanda o de la chef d'état major général de l'armée u k'u bɛɛ wele dakɛ avril kalo tile 30 tɛmɛnen na bɔjabate maa o maa bɛ Mali kɔnɔ n'i bɛ Sorasi fini de feere i bɛ Sorasi minɛnw feere équipement militaire bɔjabate i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen de bɛ na taa laroué bɛɛ lajɛlen k'i ta jigin bɛɛ lajɛlen k'a feereli dabila bɔjabate k'a dɔn yanni mɛkalo tile 15 cɛ sabula sarakisɛ bɛna don a la taama de bɛna kɛ min ye Sorasi finiw ani Sorasi minɛnw bɛ feere maa minnu fɛ u bɛna taama de kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛ min ni min n'a feereli ka kan bɔjabate i k'a dɔn a kan ka sɔrɔ yɔrɔ min o bɛɛ lajɛlen de bɛna sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a kɛ to ɲini kɛ ni maa min sɔrɔ la o gɛlɛya kɔnɔ bɔjabate i k'a dɔn i ta fila ni tila o kuma kangara dalen filɛ bɛɛ ye maa minnu n'a feereli ka kan yarɔ olu dɔnnen don kaban maa minnu bɛ nin feere jamana kɔnɔ o dɔnnen don Adama Jama Noir ale kɔni ale de y'a feereba yɛrɛ jamana in kɔnɔ ɔhɔ n'olu bɔra a la cɛ o cɛ n'o y'a yɛrɛ bolo i ta fila ni tila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni jamanadenw ɲɛden i t'i jɔ dɔɔni an t'an ka tezara premier min ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye bɔjabate n bala cogo bɛ di ne bɛ n tigɛ don joona karamɔgɔ lasirɛ na maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Dugufana Keyita dugu fana ko an ka taa CMTR la sɛbɛnnikɛlaw ko jɔn de bɛ fɛ ka Mali transporteur kɔ don ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛlaw ko grève dɔ ŋaniyalen bɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye transporteur ka ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Tarawele Yusufu Bani sɛbɛnnikɛlaw ko Yusufu a bɔra ni ka kuma kunnafonidilaw ye ni ka ko kunkun na ɲɛɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen da maaw tigɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Yusufu Tarawele Bani a ko olu sigilen bɛ mandamu kunna mandan yɛrɛ ma ban fɔlɔ ɲugu ni ɲagaɲaga cayalen bɛ a ko hakili lajiginna o ko baara daminɛna mɛkalo dɔ tile 20 san 2018 olu ka ka bila mɛkalo dɔ tile 19 san 2023 a ko ma se fɔlɔ maa dɔ de kɔni bɛ ka wuli ni ka kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ ko collectif sɛbɛnnikɛlaw ko karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ min kɔni ye cuwa tiɲɛ min ye mangoya i b'a ye k'a fɔ k'o ta ni ka Yusufu n'a ka jamakulu sɛgɛrɛ o tɛ se
a ko min ye nafolo dɔ bɛ yen ko de tunnen bɛ n'o ye miliyari 18 ye transporteur ka wari o kuma ko Yusu ale de CMTR o ɲɛma ye o kuma ko wari a tɛ cɛ bolo a tɛ muso bolo k'a bɛ Yusu bolo Yusu ko ni fɛn darila fɛn min tɛ tiɲɛ ye n'i tora mangu kɔnɔ hali bi o kuma i nɔ bɛ ko dɔ la k'ale bɛ bɔ k'a yɛrɛ jɛya ka kuma malidenw ye ale Yusu Bacili a tigɛnb'a yɛrɛ kan ale Yusufu Tarawele a tigɛlen a danb'a yɛrɛ la k'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale ka ko jɛmɛ b'a fɔ ko tɛrɛkali o dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Yusufu Tarawele Yusufu Bani sɛbɛnnikɛla ko jamakulu de jɛra ni ka dana ta ka d'ale kan o kuma ko jama ka danaya maa jumɛn de bɛ sɔn ni ka bɔ jama ka danaya kɔrɔ a ko ale yɛrɛ ka baara ye transporteurs ye n'ale dun ye jama janfa o kuma don jumɛn ale bɛna se k'a ɲɛ jɔ o jama kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko nafoloko kuma min b'u da ale Yusufu Tarawele Bani a sen t'a la a da t'a la o kuma min ye wari kɔni ye n'a bɛ sara transporteurs fɛ a bɛ taa jamana ka foroba wagante de kɔnɔna la a da t'a la sen t'a la a ko ni maa bɛ wari kɔni sɔrɔ min ye transporteurs bolo o ye jamana yɛrɛ ye a ko olu kɔni ye ni ka transporteurs ka baara k'a ɲɛnabɔ u kan ka ko minnu kɛ ni tɔɔrɔ ye maa min sɔrɔ u mago bɛ fɛn minnu na wulikajɔ mana kɛ maa min bolo ni ka bɛn ni keleya don transporteurs ni ɲɔgɔn cɛ a ko président min y'u ka tɔn ye a ka baara filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye kalafili kɔni o bɛna le sabu Yusufu Tarawele Yusufu Bani jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko hali bi maa mandi don o kuma min kɔni ɲɛmaa ye a bɛ sɔn ka wuli k'a jɔ n'o ye tuguni dɛ nka maa dɔw bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu kɔni fɛla ko tɛ abada Yusufu Tarawele Bani a ka segin tuguni a sigiyɔrɔ la o kuma olu ka taa ka bɔ yen joona olu ka gɛrɛ tuguni o de ye maa caman ka fɛɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye janfa jugu min bolodalen bɛ Yusufu Tarawele Yusufu Bani k'a ka kun kɛ tankɔ ye o kuma ko gasi t'a la nɛrɛ t'a la o kuma maa minnu b'a kɔ n'o ye collectif maaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko janfa kɛnɛ ka dan k'a yen bɛ o kuma ko janfa in k'a a tɛna ngolofa sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Yusufu ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni ale ye baara kɛ jɛlenya min kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen ta ni k'a da kunnafonidilaw tigɛ fo maaw dabali bɛ ban min y'a kɛrɛfɛ maaw ye u y'a ye k'a fɔ ko min kɔni ye Yusufu ka baara ye o kuma ko n'a ye dɔrɔmɛ kelen don diɲɛ fɛn o fɛn la o kuma k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maa tɛ fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen dama ka k'a ye wa ɲɛmaa tɛ ko ɲɛmaa min b'i funu a ka baarakɛlaw kɔrɔ ani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dama ka kan fo ka taa bila fo gardien la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ Dugumana Keyita ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada a bolo ko siɲɛ 6,887 maa min ye nin sɛbɛn o to a de ko Sidiki Dambɛlɛ Sidiki ko nin y'a siɲɛ 6 n'a ye jɛrɛjɛkulu min n'a to a de ye ko CO Talc n'u b'a fɔ a ma Réew Mali Jabate u ka fara ɲɔgɔn kan in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ɲɛfɔli ma ne ye hɛrɛ sɔrɔ cogo di n ka baara kɛra kɛcogo jumɛn dabali jumɛn ani fɛɛrɛ jumɛn b'a to maa bɛ se ka kɛ maa ye ka ɲɛmaaya sɔrɔ Jabate k'a dɔn baara kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye ngun in bɛ nin de kofɔ ɲinan wele bilala cɛ min ma ale ye misali ye denmisɛnnin don Jabate i k'a dɔn a ye wulikajɔ kɛ kabini a denmisɛnnin jeni fo ka se bi ma ka miliyari Jabate i k'a dɔn dalu jumɛn b'a bolo a n'a ye mun ni mun kɛ o de ye PDG Hôtel Radisson u k'a ma ko CC Kome a bɛ bɔ Koyira Jabate a ko bi denmisɛnw u k'an ka dabali ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛ Jabate i k'a dɔn o de ye u ka ɲinɛ abada Jabate i k'a dɔn u ka laada u ka n'u to yen u kana ɲinɛ u ka jamana kokɔrɔw kɔ Jabate min b'o bɛɛ lajɛlen saniya ni k'o sanayɛlɛ Jabate o ye danaya ye n'i kɛra maa ye k'a fɔ danaya b'i kan fɛn bɛɛ bi sɔrɔ i fɛ hali n'a mɛnna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate 6e édition maa min welela PDG Hôtel Radisson Mali Abidjan CSC Kɔmɛ Jabate k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ a ye cɛsiri caman kɛ min ye jamana yɛrɛ ye i k'a dɔn CSC Kɔmɛ jamana ye hakilinaw don a ye ka da a ka baara Jabate a n'a ka ŋaniya ɲuman ka da ayiwa jamana yɛrɛ ɲɛtaa kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn barosegin in daminɛ présidente min n'o ye Réew Mali Dr Hawa Jara a y'a jira k'a fɔ CO Talc Jabate k'a dɔn ayiwa kɛnɛ don min dalen don ka yɛrɛkɛ bɛɛ lajɛlen
hakili fale ani jateminɛ bɔjabate i k'a dɔn a bɔ ni ka ko ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye maa minnu b'a la ni foroba ni ayiwa kɛ yɛrɛ ye cakɛda ɲɛmaw don chef d'entreprise bɔjabate jango denmisɛn minnu b'a la n'u b'u wuli tanga ni yɛrɛ la nin ye kɛnɛ ye ka ɲɛsin olu ma kɔrɔlen minnu kɛra fɛntigi ye bɔjabate k'a dɔn u bɛ se k'u ka hakilina a n'u ye min ni min ye gɛlɛya la walima ɲɛta la k'u ɲɛfɔ ayiwa denmisɛnw ye waasa u fana kolo ka girinya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛnɛ capitaine d'industrie dama de bɛ kɛnɛ kan bɔjabate k'a dɔn ɲinan wele bilala min ma ale ka se k'a ka ŋaniya ɲɛfɔ a n'a hakilina minnu kɛ o ye Sese Kome ye Sese Kome bɔjabate i k'a dɔn maa min don bɔjabate n'a ye ayiwa i ladi k'i bilasira bɔjabate a ɲɔgɔnna dalilu tɛ dugukolo sanfɛ sabula Sese Kome bɔjabate ka bɔ Koyira ka na Bamakɔ ka taa Abidjan a ye min ni min kɛ a dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kota k'u lajɛ min ye Ibrahima Magangile n t'a dɔn ni Sori Burama don bɔjabate k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ nin organisation in i k'a dɔn sɔni kan ka turu fɛn damadɔ kan o de ye i bɛ min kɛ i k'a ɲɛdɔn bɔjabate o tɛmɛnen kɔfɛ a wa wuli ka jɔ ani jateminɛ ye ni maa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i k'o fana kolo giriya a k'o de la bɔjabate k'a dun danganiyalen don n'a ye k'a fɔ denmisɛnw bi denmisɛnw minnu ye entrepreneurs ye bɔjabate k'a dɔn yeelen bɔlen d'u ɲɛ sabula u bara ka taa maa minnu ka ekɔli la maa minnu bara ka ɲɛfɔli k'u ye bɔjabate o ɲɔgɔnna dalu kolo girin dɛ jango min ye Sese Kome ye Sese Kome bɔjabate k'a dɔn jɔnni t'a dɔn farafinna ani jɛnsɛnna ni bunaku ka bi bɔjabate Sese Kome a nan'i da don wulikajɔ minnu kɛra a fɛ a n'a tɛmɛna sira ni sira minnu fɛ gɛlɛya dɛsɛ tɛ o bɔjabate k'a dɔn ayiwa min kɔni ye degun ye o fana dɛsɛ tɛ nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cɛbakɔrɔ la hakaja i bɛ min nɔfɛ f'i tɛgɛ ka dɔw kan a ko Sese Kome min ye san 1984 waati ye a bɔra faso la n'o ye Koyira ye bɔjabate ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ ni k'i kunda Abidjan ka i n'a fɔ an ka marakaden caman bɛɛ ayiwa taa daminɛ Abidjan cogo min bɔjabate k'a dɔn a ma baara bɔ baara la ko in daminɛ min ye Samara Sire ye bɔjabate k'a dɔn a bɛ Sire wa Sese Kome a ye nin kɛ a sigilen don dugu ma Burubara ka laban bɔjabate k'a dɔn bagi ani ayiwa livre ka laban k'olu feere dɛbɛ sanfɛ Abidjan Douafiyɛ kɔnɔ bɔjabate k'a dɔn a tora nin bɛɛ lajɛlen de la a bɛ min nɔfɛ a nakun ye nafolo ɲini de ye bɔjabate a ma ɲinɛ o kɔ nka a bɛ nin bɛɛ lajɛlen la faso ni baso bɔjabate k'a dɔn a ma ɲinɛ o kɔ don kelen da kelen sabula a bɛ disi gosi n'o de ye marakaden don a bɛ disi gosi ni marakaya ye bɔjabate kɔrɔlen minnu n'a b'olu dɔn n'olu bɔra so a m'olu to yen yɛrɛ min ye awa maakɔrɔ bonya ye min ye hɔrɔnya ye min ye dana ye Sese y'a jira k'a fɔ dana de bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ dugukolo sanfɛ i ka se k'o sɔrɔ wa i ka mɛn si la dana de bɛ na n'o ye a y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye ale bolo ka don nafolo la foyi m'a s'a ma jija ani danaya kɔ sabula n'i ye hôtel radisson ninnu da k'u lajɛ kabini wulikajɔw kɛra bɔjabate k'a jɔ Abidjan da Abidjan ye farafinna dugu caman bɛ yen Sese Kome a kelen bɛ ka dili bɔ yen nin bɛɛ lajɛlen ko k'u ka jamana den don u ka dugu den don n'i ɲɛna ka ban bɛɛ lajɛlen ta bɛ k'i ye Sese Kome don kelen da kelen a ma ɲinɛ faso in kɔ min ye Koyira ye a n'a lamini bɛɛ san o san wulikajɔ ni jateminɛ ani kɔfilɛ balimaw la Abidjan bɔjabate maliden den ko min kɔni ɲɛ sera ka da Sese Kome kan k'i bɛ degun kɔnɔ walima gɛlɛya k'a mi ko suma bɔjabate a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka da Ala ka masaya kan o kuma denmisɛn o denmisɛn n'i b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ baara kɛ i ka kɛ maa ɲɛnama ye bɔjabate i kana ɲinɛ i bɔyɔrɔ ani i jujɔ kɔ a ko ninnu ɲɛ kɛwale minnu kɔni de bɛ kɛ sababu ye hadamaden yɛrɛ i ka sinsin ni k'i ji di a ko min ye lɔkɔlikala ye ayi ale ma kalan koyi k'a fɔ diplôme de b'a bolo a bɔra 8e année de la bɔjabate tɔgɔ in kɔni ni jamu a b'o sɛbɛn i k'a dɔn ko ka tubabukan jɛngɛnen o ka d'a da kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada e ko waati ma se a korona waati korona yana man ko don o kuma bɛ foli ta ka ɲɛsin le maestro ma Grand Jawuso kunu tun y'a ka anniversaire saga a ye saga 10 de don furu la kunu ne ka mun b'o la ne ka mun bɛ Jawuso ka saga 10 donnen furu la ne ka a mun misɛma n ye mun ɲimi k'a ɲɛf'i ye dɔrɔn i bonya b'a la ko n m'a bonya minɛ kunu kɔni saga 10 ni gâteau 10 tigɛ ma don a la kunu kunu anniversaire jara anniversaire mondial Grand Jawuso aw de y'a jabɔ foyi fɛn ma fɔ n ye ma tugun